Amin. O ye Jannatul Firdausi ye ani Jannatul Naimi. Fila t'a la. Baasi tɛ. Nin an ka don o don sunba. I da bɛ ja i t'a dɔn i bɛ min kɛ. Walahi. Mun y'a jira mun ye n'u tɔgɔ di ko ye. Walahi a da ma kelen kelen. Jannatul Naimi. Ani Jannatul Khuludi. Ani Jannatul Ma'wa. Ani Jannatu Adni. Ani Daru Salamu. Ani Daru. Daru Mutakina. Ani Daru Karari. Walahi. Ni y'a dafa ni kelen fara dɛ. Baasi tɛ. Dɔ tɔgɔ dɔw falenna yan. Baasi tɛ tɔgɔ dɔw falenlen don dɛ. Daru Mutakina. Mutakin ko min b'a la nin an t'o ɲɛɲini. Darul Khuldi. Darul Khuldi b'a la. Darul Khuldi tɛmɛna la. Jannatul Firdaus, Jannatul Naim, Jannatul Khuld, Jannatul Ma'wa, Jannatul Adni, Darul Salam, ani Darul Qarari. Ayiwa. Darul Muttaqin. Nin so 8. Kɛlɛ tɛ alijinɛ kɔnɔ. Ayi kɛlɛ tɛ yen dɛ. T'o kɛ cogo di? Ne ma f'i ye ni kabini sen dara a da la dɔrɔn. U bɛ fɔlɔ k'o kunbɛn. Walahi. Alijinɛ denmisɛnninw tɔgɔ de don. Alijinɛ denmisɛnninw minnu bɛ yaala ni veruw ye ka di ɲɔgɔn ma. O a ko a bɛ kumaw dɔn. Suratu Amma kɔnɔna na. Wakiba atiraba. La Wakiba atiraba. Na o ye hɔrɔnmuso de ye. Alijinɛ ko bɛɛ e ma se ka. Baasi tɛ. Aliwilidanu. O don. Alijinɛ denmisɛnnin minnu bɛ yaala. Kabini i sera alijinɛ da la u bɛ se k'i kunbɛn ni kawusara kɔji ye. Kahsan dihaka. Hali jeli fɔli minnu b'i la a bɛɛ bɛ tunu. Walahi. Kahsan dihaka. Kahsan dihaka. Ala k'an o tora ɲɛ kɔnɔ dɛ. Ayiwa. Ne ka di sa. Siga ka di. Juma o juma. U b'a yɛrɛ yira. Ko aw tun bɛ Ala min bato ne filɛ. Siga t'a la. Allahu akbar. Walahi. Baasi tɛ. An ye haramu ye. Walahi. Amin. Ala k'an don dɛ. Ani kira kɔni bɛ ɲɔgɔn na dɔrɔn. Siga t'o la dɛ. Waati bɛɛ o tuma an bɛ to ka jɛ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ an teriw fɛ yen. Walahi. Cɛ a kɛra cogo di e b'a la wa? Cɛ ne tun bɛ dulɔ min na depuis a fɔra ko ba y'o bila. Siga t'a la a y'o bila dɛ. Mɔgɔw tɛgɛ ci ɲɔgɔn fɛ saya tɛ yen foyi tɛ yen. Foyi. Wa an tɛ hami foyi la. Siga t'a la dɛ. Yɔrɔ in ka di dɛ. Ala k'an don a la. Pour que k'a dɔn ko alijinɛ ka di. Bɛn ti du o du kɔnɔ. Hɛrɛ ti bitigi o bitigi kɔnɔ. A ye alijinɛ so 8 nasi bɔ dɔrɔn k'a di dukɔnɔmɔgɔw ma. N'a sera dusukun o dusukun kɔnɔ. Hasidiya ni bɛnzɛngɔniya ni fitinɛ. Lahi o y'o bannen. Baasi tɛ. A wala wala. Ala ma taa tigi. Komi fanga ti anw na a nacogo dɔ bɛ yen. Kɛlɛ tɛ fan bɛɛ fɛ nin ye wa? Walahi a bɛ yen. Kɛlɛ bɛ alijinɛ kɔnɔ. Ayi kɛlɛ bɛ yen. I b'a sɔrɔ i ni mɔgɔ dɔ kɛlɛra. I ni mɔgɔ dɔ kɛlɛra. Tiɲɛ. Donc kɛlɛ mana ban diɲɛ kɔnɔ yan cogo o cogo n'a ye ɲɔgɔn ye a bɛ maloya dɔɔnin. Walahi. O n'a ye kawusara kɔji min. A bɛ ɲinɛ o bɛɛ kɔ. Siga t'a la. Baasi tɛ. Kɛlɛ tɛ alijinɛ kɔnɔ. Ayi o tɛ yen. Ni nacogo dɔ bɛ yen. N'i ye kaana bɛ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn ka caya? Kaana. Bama bɛ sɔrɔ min? Jida. Jɛgɛ yɛrɛ bɛ min? Jida. I bɛ kaana bolo alijinɛ so ninnu i bɛ kaana bolo ni koro bolo i b'a sɛbɛn o kan. Siga t'a la. N'i ma se k'a sɛbɛn o kan i b'a sɛbɛn papiye kan. O tuma na ka kaana bolo k'a la. Ka koro bolo k'a la. Ka sɔrɔ k'a to ni jɛgɛ bolo ye. Walahi. Ayiwa. Ka taa don yɔrɔ sumanen na. Siga t'a la. Ayi o mana kɛ kɛlɛ o kɛlɛ o bɛ ban. O bɛ ban. Baasi tɛ kɛnɛjala kan. Allahu akbar. N'a wala wala dɛ. Fayida m'o kɛ. Ni bɛn t'i ka du kɔnɔ a bɛ yen. Kana don yɔrɔ jalan na. Ayi, kana don dɛ. Don yɔrɔ sumanen na. Ni kɛlɛ ko a bɛ wuli cogo cogo, jisuma bɛ k'a fura ye. Siga t'o la. A b'a fura ye. Walahi. Donc a ye a ta, u b'a fɔ kɔnɔni dɔ ma ko nanagalenni. U b'o fɔ dɛrɛ Habibu. A ti sigi. Ayi. A ti sigi duguma. Ha, a ye ka di fili fɛ dɛ. Ɔhɔ. O nanagalenni, n'a bɛ ji min, ayiwa, a bɛna ji kɛ ta ka taa. Siga t'a la. Tubabu kelen don. N'aw y'a ye. Ale ko depuis kira bɔra dugukolo kan, u b'a fɔ cogo min na k'ale sen ti da kan bilen. Ee, o hasidi dɛ. Ale ko kira bɔra dugukolo kan, ale t'a fɛ tuguni. Walahi. Hasidi. Hasidi. A y'o ye a bɛ sanfɛ. Walahi. N'a bɛ ji min dɔrɔn, a b'i kɛ dɔrɔn. Alahu akbar. N'i y'o ɲaga sɔrɔ. Ka alijinɛ so ninnu sɛbɛn. I b'a kelen kelen bɛɛ sɛbɛn siɲɛ 8. Siga t'a la. N'i y'o ɲaga sɔrɔ. K'a ni baragandi ɲagami ɲɔgɔn na. K'a kɛ wusulan ye. Walahi. An ka mɔgɔ n'a y'a kasa don yɔrɔ o yɔrɔ la. Jama bɛ na. Walahi. Jama bɛ na. Ala k'i mɛn kɔrɔ. Yɔrɔ minnu bɛ yen fana. Ni tiɲɛni de b'a kɔnɔ kosɛbɛ. Baariso, i b'a fɛ ka baariso datugu. Tiɲɛ. I b'a fɛ ka tiɲɛni kɛ yɔrɔ datugu. Alijinɛ so ninnu sɛbɛn dɔrɔn i k'a kɛ cɛncɛn na k'a fili. Walahi. Pate. Ee, caman bɛ ci dɛ. Sitana bɛ na n'a ye o. Walahi. A bɛ na n'a ye. Ba b'a fɔ o y'o yɔrɔ datugulen ye. Siga t'o la. A bɔsi di. Walahi. Amin. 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 اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.